Renouveau télé la jabagaw anga folibe aw kilingilina bela jilenye malikono ani maliko kan maoma sogoleno awna ni sanga konna la ambe befu ka bela jilen wala nyimandon ka klaka akito nyini ke aw fe sabula ambe retar la sokmadaina barawni atagabuludo fembe talike bi juma do renouveau matin ya kenesi kitole Biye juma ye octobre kalo kile 10 ani duru san bafla ani mugani kele on ni sonjale me aw bisimila inafo donto la kasika na aw kunnafoniya kun folo di aw ma malikono ani maliko kan ambe aw kilingelina bela jelen fo aw munu be no ni sanga konna la ko aw sera aw ka chakero la kaban ni aw kun sigileno kan amma kono ko ni kene sigilenye aw ye aw munu fenebe on la je sokono la dongodo ambe aw bela jelen fo munu be sera la kataka o ga barakero la no we kan na me radio sanfɛ an bɛ kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi jumadonya renouveau matin ale kɛnɛ kan o la yani an ka don kunnafoniyaw kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko bi ye juma ye bi lahɔrɔmadon ye an bɛ ala wele an faso ye ni o ye ba maliba ye ko ala ka se ka mali bɔ dingɛ kɔnɔna la ala ka hɛrɛ kɛ mali ye ala ka mali kisi janfanjugu tɔɔrɔ ma maliden kelen-kelenna ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ ala deli a ka se ka o duwawu minɛ an ye ni kalo barikama in lahɔrɔma o kɔsɔn ola bi kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan sɔgɔmada in na ka se ka baara ninnu baaraw kɛ fɔlɔ yanni jamakulu ka dafa lamsa sanogo la jos ale bɛ yan nɔ don kibaru o kama lamsa i ni sɔgɔma. n b'a ni sɔgɔma Fanta Tumota. ala k'an ka jumaw caya. amina arabi an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. oui i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na bi ye kalo tile 15 ye. octobre kalo san 2021. siga t'o la. octobre kalo tile 15 n'o fɔra o bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ko fɔ diɲɛ bɛna kun kan n'o bɛ tigɛ ko safinɛla a don ko fɔ ma dɔn an yɛrɛ tɛna to ko a ko da la. siga fosi t'a la an tilala an ka daminɛ safinɛ ni ji filɛ ni bɔra ka ti tigɛ ko safinɛ la lamisa ko kanubaga kelen-kelenna k'u bisimila sɔɔni u ni e na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru o kɛnɛ kan fɛn bɛ tali kɛ bi jɛmu kan anw ka bakurubaw olu filɛ nin ye a bɛ wagati janbɔ kabiri tile damadamani a ɲɛ b'a la k'a fɔ mali bɛɛ lajɛlen ɲɛ munumununen don ka taa jɔ marabolo min kɔnɔna la o bɛ ɲɔnɔ marabolo ko fɔ ni wagati laban in kɔnɔna la ko yalima mun de bɛ ka kɛ ɲɔnɔ waleya gɛlɛn taara ka maa jumɛnw de sɛgɛrɛ ɲɔnɔ kɔnɔna la k'aw ko kɛra cogo di kunnafoniya jumɛn bɛ an bolo a ko kan anw ni isa kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ o ye anw ka sɔgɔmada in na décryptage babu ye o fɛnɛ kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ adema PACJ la olu kɔni labɛnnen don sini samedi octobre kalo tile 16 ka se ka u ka jɛrɛba kɛ ni o bɛ kɔngɛrɛ ko fɔ o la sigi kɛlen don ka fɛn jumɛn de maa kɔnɔ adema mɔgɔw bolo ka kɛɲɛ n'u ka nin jɛrɛ in ye anw ni Modibo Danbele bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ adema maado ka se ka o kunnafoniyaw ka o di an ma an y'a ye k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ araba tɛmɛlen na mali dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ka wele sera ale ma a kɔni ye heure damadamani kɛ garde à vue la o la k'a ye mun de kɛ k'aw ko kɛra cogo di anw ni an baaraɲɔgɔn Fuseyi ni Sisogo bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ye kunnafonidila ye min ka wulikajɔw kɛɲɛlen don seko ani dɔnko ma an fɛ yan nɔ mali kɔnɔna la ale bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma Lamsa Sanogo ale bɛ don kibaru lase fɛn bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Jalil la an ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Sori ka se ka taa ni ka segin kibaruyaw ka olu di an ma o kɔfɛ Alexis Kalambiri anw ka don fɔli d'u ma Hawa Danyogo nin bɛɛ lajɛlen bɛ lase aw ma sɔgɔmada in na ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila wagati bolo dacogo wale filɛ. wagati ale bolo da cogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna tigɛ kabala mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min fanga tɛ bonya kosɛbɛ nka duwanzankaw fɛ yen nɔ Tombouctou, Gao, Menaka, Kidal ani Tawudeni tilemafɛ fiɲɛ bɛ ci yen nɔ fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon kɔni bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Tombouctukaw ka yɔrɔjan filɛli la Gao, Menaka, Kidal ani Tawudeni yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la san fiɲɛ ni sanji o bolodalen don bi tile bantɔ la walima su in na san marabolo kɔnɔna la Kucala, Segu, Kita, Kulikoro, Buguni, Sikaso ani Joyila o la fɛn bɛ tali kɛ tilegan in na funteni boloda cogo olu filɛ Kayikaw olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 39 ye
Kulikoro olu ta bi jɔ 37 la Sikasokaw olu ta bɛ kɛ degere 35 ye Finteni degere 38 o bɛna kɛ Segukaw fɛ yen nɔ Mopti olu ta bi jɔ degere 40 na fɛn bɛ tali kɛ Tombouctou ani Gawola olu ta bɛ jɔ degere 41 na Kidalikaw olu ta bɛ kɛ 42 ye Finteni degere 41 o bɛna kɛ Menaka bi tilegan in na Tawudinikaw olu ta bɛ kɛ 42 ye Bugunikaw fɛ yen nɔ olu ka Finteni hakɛya o bi jɔ degere 36 la Kucala olu ta bɛ kɛ 37 ye Kita olu ta bi jɔ 39 na Nyorokaw fɛ yen nɔ ka taa se Narama olu ta bi jɔ degere 41 na Douanzan olu ta bɛ kɛ degere 40 ye Sankaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka Finteni hakɛya o bi jɔ degere 38 na Banyangara olu ta bɛ kɛ degere 40 ye Joyila olu ta bi jɔ 37 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛ na ci min fanga tɛ na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko nasira fɛ gɛlɛya kɔni tɛ na dun yɔrɔ janfilɛliw la Finteni hakɛya tilegan in na o bɛ kɛ degere 37 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 23 ye tile bɛ na bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 12 ye ni wagati bolo da cogo ye sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw kelen na ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ko Ala ka bi juma tile hɛrɛ di an kelen na bɛɛ lajɛlen ma sisan ni bɛ Lamisa Sanogo bisimila ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye wakati ale janfana kosɛbɛ sabula nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 37 ye lajosi bɛ sira di mɛ ka tɛmɛ ni don kibaru ye ayiwa dɔw bɛɛ lajɛlen na a dugujɛ kan don an bɛ lamɛnbaaw fo k'u waleɲuman dɔn maa mun bɛ ka an lamɛn ni waati in na kasɔrɔkaw fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko k'u bisimila don kibaru kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an bɛna an da ma bakuruba sabala bɔɲɔgɔnko mun bɛ tali kɛ an bɛ don min yɛrɛ la n'o bɛ kalo tile 15 kofɔ octobre kalo ale kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bina kun kan tigɛko safinɛ la o bɛ se ka lawaleya cogo min na an bɛɛ lajɛlen fɛ walasa k'an kisi ka bɔ banajuguw ma an bɛna an da ma o la bi ka fara o ka CEDEAO ka jamana ɲɛmaaw ka maa ɲɛma ale makɔnɔ de bɛ anw ka jamana kɔnɔna na karido kumakan jumɛn b'a a da an bɛna an da ma o la ni ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye ani min bɛ tali kɛ yuruguyurugu kɛlɛli bolo min n'o ɲanen bɛ anw ka jamana kɔnɔna na gafe dɔ kɛrɛnkɛrɛnyana maa 9 bɔɲɔgɔnko olu tɔgɔ kɔni bɛ o la mun n'o tɔgɔ ye bɛ yuruguyurugu la u yɛrɛ ka bolofɛn dɔw tɛgɛ dara olu ka kaba ni bakuruba saba an bɛna n bolo don minnu na ni ka walawalali kɛ aw ye sanga damana kɔnɔna na ka kɛ ni tigɛko safinɛla don ɲɛnamali ye min bɛ tali kɛ jɛkulu la n'a bɛ wele ko Water Aid ale ni a jɛw kɔni farala ɲɔgɔn kan kunungo alamisa o ni ka kunnafonidilaw wele ka se ka cikan d'u ma o ka se ka jɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na tigɛko safinɛla nafa kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan ta bilalen bɛ minɛn min kɔnɔna na k'an bolo yan an ka siniɲɛsigiw ye k'an ka se ka fɛɛrɛw kɛ an ka se k'an tigɛko walasa ka se ka ɲa anw bɛɛ lajɛlen ma an ka renouveau kun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ mun sɔrɔla filɛ ni sɔgɔmada in na an ye conférence de presse de organiser ka presse journalistes wele an kana kuma tɛgɛko safinɛ la a nafa dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ ministère mɔgɔw y'a fɔ direction générale de la santé mɔgɔw y'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye journée organiser la ka ɲɛfɔli kɛ presse mɔgɔw ye journalistes ye aw yɛrɛ k'a faamuya fɔlɔ ni aw y'a faamuya ka dɔn tɛgɛko safinɛ la a nafa ka bon a bɛ mɔgɔ kisi bana caman ma i n'a fɔ coronavirus i n'a fɔ choléra i n'a fɔ kɔnɔboli banaw a n'a bana ɲɔgɔn caman aw k'o nafa dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye a b'a ɲɛfɔ hali bi an ka population ye Mali mɔgɔ bɛɛ ye ka se yɔrɔ bɛɛ la bɛɛ ka se k'a faamuya k'a fɔ tɛgɛko safinɛ la a nafa ka bon kosɛbɛ an ka sigida la an b'a fɔ ko n'an tɛgɛko safinɛ la k'a man ɲi ko fɔlɔfɔlɔ dɔw tun b'a fɔ ko ethnie dɔw b'a fɔ ko n'i tɛgɛko safinɛ la ko a bɛ fantanya créer mais ni m'an tɛgɛko safinɛ la a bɛ bana min s'a ma fana an k'o fana lajɛ koyi an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛko safinɛ in kɛ don banba la bɛɛ k'a kɛ sɛbɛ ye walasa bɛɛ k'i tɛgɛko safinɛ la ji ni safinɛ ji sanuma ani safinɛ parce que n'a fɔra ko tɛgɛko safinɛ a bɛ fɔ ko k'i tɛgɛko sen na ji nɔgɔ ni safinɛ la dɛ ji sanuma ani safinɛ k'i tɛgɛko la sanga ni waati dɔw bɛ yen nɔ n'i bɔra ɲɛgɛn na ani i bɛna dumuni kɛ ani waati min na an bɛ denw fana lasanuya o waati ninnu ani i bɛna dumuni di mɔgɔw ma an balakaw o waati bɛɛ la k'i k'a kɛ tɛgɛko safinɛ la
a b'a to banakisɛ ninnu bɛ bɔ i tɛgɛ la o la a tɛ bana se ni fɛn min sera mɔgɔ kɔnɔ la kɔnɔ tɛ ko dɛ tɛgɛ bɛ se ka ko mɛ kɔnɔ tɛ ko dɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka tɛgɛ safunɛ kɛ a don banba la bɛɛ lajɛlen i sigi daw la kɛra cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen kɛ tɛgɛ safunɛ la a bɛ an kisi bana caman ma. min bɛ tali kɛ société Aminata Konate la n'o bɛ baramuso maaw ko fɔ u donna sogo feere ale ni tigɛtulu feere la u ye kunnafonidilaw wele alamisa don ni nka o kibaruya kɔni da maaw tulo kan ko n'a kɔni balila ka sogo feere yɔrɔ kɔni ye baramuso maaw bolo sugu kɔnɔna na ale ni tigɛtulu a kana bala la u kɛn bɛ k'u fara u ka feerefɛnw kɔni kan Awa Sanogo Mantala Watara olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ u ka sɔrɔlen filɛ. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye ka ɲɛsin da dumuni fɛn dɔ sɔngɔko ma Société Aminata Konate ale kɔni bɛna sen o sogo kɛnɛ feereli la ka fara a ka baarakɛtaw kan a kun de kun ye yalasa dɔ bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogoya min na ale ni ka baara kiri ye sifinnaka caman ye. An ye kunnafonidilaw wele bi pour que ka se ka produit kura fila yira u la o k'a lase jamanadenw ma o produit bɛ tali kɛ sogo kɛnɛ la a bɛ tali kɛ tiga tulu la n'o ye an yɛrɛ ka tiga min bɛ sɛnɛ jamana kɔnɔ k'o bisi k'o tulu bɔ. An ye sogoko kɛ kun min kama o ye ka na ni nɔgɔya ye jamana kɔnɔna la parce que bibi na n'i y'a jateminɛ ni donna an ka sugu kɔnɔna la i b'a ye tuma bɛɛ la sogo gɛlɛyara k'a daminɛ Mali ka indépendance tali la ka taa se an filɛ yɔrɔ min na komi bi sogo ye gɛlɛya min kɛ ɲinɛ a ma deli ka ɲɔgɔnna kɛ maliyɛn bɛɛ y'a santi fantan faama bɛɛ lajɛlen a wari b'i bolo a wari t'i bolo bɛɛ ye Mali ka sogo gɛlɛya o y'a santi an ka sogo koloma a bɛna feere dɔrɔmɛ 500 a kilo tilancɛ ye 250 sogo buma sogo bu n'o bɛ feere sugu kɔnɔ 660 baramuso ka point de vente la an ka sogo a buma bɛna feere kilo 1,600 a kilo tilancɛ o ye 300. Secrétaire administratif du syndicat des bouchers du district de Bamako n'a yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka kɛɲɛ ni baara in kɛko ɲuman ye. Baramuso ka ni laɲini ni u sera anw ma k'a ɲini anw fɛ n'i y'a ye an ko an b'u dɛmɛ dɔwɛrɛ tɛ o a kun de ye pour que Mali bɛɛ bɛ se ka sogo sɔrɔ nɔgɔya la o de la an fana jɛra ka fara a kan a fɔlɔ ye a donna an ka syndicat kɔnɔ a ko n'an ko min a yɛrɛ ko ten a filanan ye mun ye administration bɛ min ɲini n'o ye carte professionnelle boucher ye a y'o ta donc c'est un boucher maintenant gɛlɛya fosi tɛ yen bilen gɛlɛya tɛ ani anw cɛ gɛlɛya tɛ ani mɔgɔ si cɛ. Aw ka dɔn k'a fɔ ko Société Aminata Konate bɛna sogo feere in daminɛ dɔgɔkun nata la a ka butigi 17 de la Bamako kɔnɔna la. kungango kibara hamina do ukonna na kerengerengala Mali kɔɔri feerelaw ka jɛrɛjɛkuluba an n'a sɔrɔ juru cannen bɛ nin waati in na min bɛ tali kɛ anw ka jamana faamaw la olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka maa kɔni suganti ale ka se ka o labɛnw kɔni sabati n'o bɛ tali kɛ Sulemani Fɔnba la k'o bila Mali kɔɔri baarakɛlaw a feerekɛlaw ani a sɛnɛkɛlaw kɔni kunna u ka se ka baaraw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ nka kalo 6 de bɛ Sulemani Fɔnba bolo a ka se ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati o ŋunuŋunu k'a cayara kosɛbɛ a ka sugantili la a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye barisabula kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan Umaru Koyita Zagara Umaru Keyita olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ o filɛ nin ye. Fɛn min kɔni kiri waleya caman tɛmɛnen kɔfɛ jumadon octobre kalo tile 8 cour d'appel ale ka kiri laban y'a jira k'a fɔ ko Sulemani Fɔnba ko ale kɔni de taara ka kɛ administrateur judiciaire min bɛna bila kɔɔri baarakɛlaw ka jɛkulu ɲɛmaaya la. Ni jɛkulu min kɔni bɛ yen nɔ ni mankan b'a ɲɛmaaya nɔfɛ a bɛ waati caman bɔ Sulemani Fɔnba a kɔni yirala k'a fɔ ko ale ka baaraw kɔni de bɛna bɛn ka kalafiliw sigi sen kan kalo 6 kɔnɔna na walasa ka ɲɛmaa kura sigi ni jɛkulu in kunna. Cour d'appel yɛrɛ ko ordonnance fɔlɔ min taara ka ne bila yan ko ordonnance de bɛ yen donc cour d'appel ye ne nommé k'a fɔ ko ne ye mandataire judiciaire ye yan ne ka mandat ye ka élection de organiser pour que coopérative ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ donc an bɛna segin élection kan depuis dugu ma ka yɛlɛ fo kana se confédération président élu ma mandat min dira ne ma ka kɛ o y'o de bon mɔgɔ minnu ko k'u ma sɔn ma Mali ye sariya dugu ye donc u bɛ se ka pourvoi kɛ en cassation n t'a dɔn n'u y'a kɛ parce que n ma papier ye fɔlɔ élection min kɛtɔ filɛ nin ye ne kɔni b'a ɲini coopérateur bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ kɔɔri ci kɛ n'u bɛ fɛ ka kɛ candidat ye u ka t'u ka coopérative la u ka t'u labɛn ni élection daminɛna u k'u porter candidat ni min garisigɛ b'a la ni kɔrɔcikɛlaw ka hɛrɛ bɛ min bolo ala ka latigɛw ye. Fɛn min kɔni maaw kɔni bɛ ka kuma min fɔ k'a fɔ ko CMDT ɲɛmaaba ko o de kɛra sababu ye ka Sulemani Fɔnba sigi Sulemani Fɔnba ale kɔni o kuma in nkalontigiya a yira k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'o ye ministère de la santé et du développement social ani ka taa se ministère du développement rural ko olu de kɛra sababu ye ka ale sen yɔrɔ kofɔlen in na
don nɔtaw la Sulemani Fɔnba ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛna munumunu daminɛ kɔɔri baarakɛyɔrɔ la walasa cogo min na ani kɔɔri sɛnɛbaw bɛ se ka sigi ka kuma. Ayiwa nin bɛ dansigi kun fɔlɔ la Fanta Tomota o yani kun filanan cɛ. Il faut ani kunnafoni bɛ taga ni ɲɔgɔn ye halisa sisan an b'a lajɛ n'an sera ka Sori Ibrahim Diallo ka ale lasɔrɔ ka se ka an kunnafoniya tan ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la bi jumadonya in na sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Asi Danbele ale bɛna wele bila Sori ma.